سورة عبس. Ni Abasa sura ni o da ye. مكية. Makan sura don. وآياتها A ayaw jate ye 42 آية. Aya 42. نزلت A jiginna بعد سورة النجم. Najmi sura o kɔfɛ dɛ, an tɛmɛn'o kan kɔfɛ. بسم الله Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye, الرحمن Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye, الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. عبس وتولى Ciden ɲaɲɛ sisi ni k'i ko di أن جاءه الأعمى. Kamasɔrɔ ko fiɲɛtɔ nana ma dɛ. N'o fiɲɛtɔ in ye Abdulayi ibn Umm Maktum, ale kun ye fiɲɛtɔ ye Madina. A silamɛyara joona. A kun bɛ to ka na ciden fɛ sallallahu alaihi wasallam, ko ciden k'a kalan a ka diinɛ na. Bon, kafiri ɲɛmɔgɔba ninnu ani musiriki ɲɛmɔgɔba ninnu, olu t'a fɛ n'u ni ciden bɛ baro la, awa misikine ninnu, fantan ninnu ka surunya o la. Donc olu t'a fɛ o n'olu ka sigi kɛnɛ kelen kan, ko ni fantan sigira, a bɛ a ɲɛ bɛ don i la. O la fɛntigiw b'a fɛ u dama de ka kɛ gɛrɛn na, fantanw fana bɛ kɛ o dama gɛrɛn na. Nka ni fantan n'i sen caya fɛntigiw nɔfɛ, kana lajɛ k'i filan dɔ dɛ, ko a ye denmisɛnya kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. N'i taara nɔfɛ ko gɛrɛn na siɲɛ kelen, siɲɛ fila, siɲɛ sabanan o bɛ tiɲɛ f'i ye. A b'a fɔ karisa, an bɛ maloya i ma dɛ, bi tɛmɛnen kɔfɛ an ka n'i ye yan dɛ, yan t'i na yɔrɔ dɛ, jɛɲɔgɔn ka affaire kɛra yɔrɔ de. I y'a mɛn wa? I bɛ dan saba ma dɛ. N'i yɛrɛ m'a dɔn n'i yɛrɛ, n'i taara dɔ bolo la, tɛ fɛn f'i ye, n b'u ka baro yɛlɛma fɛn wɛrɛw kan. N'i taara dɔ filanan, o tɛ fɛn f'i ye. Nka n'a dafara saba la don o don, n b'a f'i ye ko yan bila. An maloyara i ma dɛ, yanyanw ka affaire kɛ yɔrɔ de. Wa hali n'i kun b'u la dɛ, u ka gɛrɛ in na dɛ, ni fa ni fɛntigi min n'i binna, u bɛ a ko kɔfɛla bɛɛ dɔgɔya. Nafolotigi n'i binna ka ban, bɛɛ bɛ siran i ɲɛ. Fantanw ma farin la, kuma tɛ fɛntigiw la. K'a fɔ sisan, nin y'an tɔɲɔgɔn de ye, kasara de y'a sɔrɔ, a ka nafolo tiɲɛna, a ye to an ka an bolo fara ɲɔgɔn kan, an ka a lawuli, u t'o kɛ dɛ. وما Bi يدري binnen de to o, hali i ka baro, u ka baro da ye, u b'a tigɛ i la. وما يدريك. Bon, ale kun ye misikine ye, fiɲɛtɔ don. Sɔɔni sɔɔni a bɛna ciden fɛ, n nana i ka n kalan fɛn na, Ala y'i ladɔnniya min na. Bon, ale dun nana don min na nin ye, o y'a sɔrɔ maaba dɔ bɛ ciden fɛ, diɲɛ maaba don, nka Ala ka maaba tɛ dɛ. K'a fɔ n'i ma tuubi, i tɛ Ala ka maaba ye. Ɔ ciden tun bɛ ka baro kɛ n'a ye, a b'a fɛ k'a lafaamuya. Ɔ ni Abulayi dun nana dɔrɔn, o bɛna wuli dɛ, o b'o ka wuli, a wuli kan ye. Ɔ bɔ a la dɔrɔn, Abulayi nana, ale ɲɛ tɛ cɛ la. Ale k'a fɔ n nana i ka n kalan, n nana i ka ladɔnniya, Ala y'i ladɔnniya min na. O y'a sɔrɔ ciden ni nin bɛɛ kuma na. Ciden fana ɲɛ sisi, a ma hali Abulayi fa lajɛ, k'i ɲɛsin nin ma dɔrɔn walasa a kana wuli. Bon, Ala ye ciden jalaki o de la. Maa min ye silamɛ ye, o de ye Ala ka maaba ye. Kana o to yen k'i bɛ ɲɛsin maa wɛrɛ ma dɛ. Ala ye ciden jalaki o la. Nin kuma ninnu b'a jira k'a fɔ ciden a ma foyi dogo. Fɛn fɛn fɔra a ye, a y'a bɛɛ lase. Hali a yɛrɛ ka jalaki bɛ min na, a y'a lase. O Ala bɛ ka nin de fɔ. A ko ciden y'a ɲɛ sisi nin k'a kɔ di k'a fɔ fiɲɛtɔ nana ma dɛ. وما يدريك لعله يزكى. N de b'i ladɔnniya, a dɔ la, awa, a bɛ saniya. Ale min nana k'a bɛna ka diinɛ ɲɛɲini, a dɔ la a bɛ saniya de ɲini, a na saniya fana. أو يذكر Wala a na taasi ka miiri. فتنفعه الذكرى. Awa taasila taasi na a nafa dɛ, waajuli min bɛ kɛ, a na waaju, waaju n'a nafa. أما من استغنى An ma maa min karila n'a yɛrɛ ye, فأنت له تصدى. E ciden min kan ka o ye, e b'i ɲɛsin o de ma. وما عليك ألا A يزكى. t'i ma yɛrɛ hali n'a ma saniya. N'ale ma kan, a bɛ mun tɔɔrɔ e ma? A t'i ma hali n'a ma saniya. وأما من جاءك يسعى An ma maa min nan'i ma n'a bɛ teliya وهو k'a يخشى sɔrɔ a bɛ siran Ala ɲɛ, فأنت عنه e تلهى. B'i yɛrɛ sogola ka bɔ o ma cogo di? O man ka kɛ, o man ka kɛ dɛ. كلا Ko tɛ tɛ. إنها تذكرة Nin sɔrɔ in kɔni ye hakili jigi de ye dɛ. فمن شاء ذكره. N'a ye maa min diya, i n'a kɔ suma. في صحف A مكرمة bɛ gafe o kɔnɔ. gafe bonyanen don مرفوعة مطهرة mun kɔrɔtalen don n'u ka sani بأيدي سفرة u bɛ malikaw de tɛgɛ la كرام بررة ni ye malikabaw ye n'u ka ɲi قتل الإنسان ما أكفره hadamaden dangana mun de ye hadamaden awa fisiringaleya mun de ye hadamaden kafiriya hadamaden man ka kafira dɛ ni kafirira i b'i yɛrɛ dɔn dɛ من أي شيء خلقه ala ye hadamaden dan ka bɔ mun fɛn sugu la من نطفة خلقه فقدره ala ye hadamaden dan ka bɔ manijikisɛ de la dɛ k'a dan ni ka a jateminɛ a ka ɲi cogo min na k'a kɛ ten nɔ ثم السبيل يسره o kɔfɛ ka sira nɔgɔya ye n'o ye bɔli sira ye ni awa den n'i ye den lajɛ ba den ba kɔnɔna na kabako don den sigilen de bɛ ba kɔnɔ a kunkolo bɛ sanfɛ a ɲɛsinnen don ba kɔkɔlɔ ma a kɔ donnen don ba kɔnɔbara ma den bɛ tɛ de ba kɔnɔ sɛrɛmujuru bɛ a n'a ba cɛ farikolo mako bɛ ji min na dumuni min na a yɛrɛ bɛ mako bɛ fiɲɛ min na n'a bɛ ninakili n'o ye o bɛɛ bɛ d'a ma ka to ba in kɔnɔ a sigilen bɛ a kunkolo bɛ sanfɛ a ɲɛsinnen don ba kɔkolo ma a kɔ donnen don ba kɔnɔbara ma ɔ nka ni a woloden sera ko bɛ kɛ cogo di ni woloden sera a bɛ na a bɛ woloki de ka na kunkolo kan a bɛ sujudi de ale sigilen don tan nɔ n'a bɛ wolo don min na a b'a kunkolo de suli ka jigin fara kunkolo fɔlɔ de bɛ bɔ o kɔfɛ senw bɛ na ala ko ala de ye bɔli nɔgɔya ye n'o tɛ ale bɛ pɔsɔn min na ani bɔfan tɛ foyi la a sigilen don kunkolo bɛ sanfɛ a dun tɛ cun ka na sen fɛ ni bɔdon sera a bɛ wuli de ka yɛlɛma ka cun a kunkolo kan ka na kunkolo bɛ bɔ o la a yɛrɛ bɛ bɔ ala de ye bɔ yɔrɔ jira a la a ka bɔ ala ko k'ale de ye sira nɔgɔya ye n'o tɛ ni sira ma nɔgɔya i ye i tɛ bɔ dɛ n'a kan ka na wala a yɛlɛmana wala barajuru melekela la ayiwa ni a ka sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw olu ye fɛɛrɛ sɔrɔ o la o bɛ kɔnɔ fara teliya la n'u y'a dɔn k'a fɔ olu tɛ se ka a latilen n'u bɛ se ka u tɛgɛ dɔn k'a latilen k'a labɔ nɔgɔyara u b'o baara kɛ n'u y'a dɔn moyen t'o la u bɛ kɔnɔ de fara joona ni ka fɛɛrɛ kɛ awa ka dɔ kisi a kana kɛ su fila ye ba sɛgɛnna den sɛgɛnna u bɛ teliya awa ka den labɔ ni den labɔra wala a dɔ la den bɛ kisi ba yɛrɛ bɛ kisi nka dɔw bɛ yen a moyen tɛ sɔrɔ a la dɛ ba bɛ taa den bɛ taa ni maa min kɔni tora tin na o cogo in na o ciden ko o fana ye sɛrɛfure de ni silamɛ de kɔni n bɛ fara awa su ɲumanw ka lahara ثم أماته فأقبره ale de ye sira nɔgɔya ye ni k'a labɔ dɛ o kɔfɛ ni ka a faatu awa ka su don dɛ ثم إذا شاء أنشره o kɔfɛ n'a ye waati min y'a ja a b'a kunu dɛ ko k'a faatu ka sin ka su don donc a ye faw min k'a la arabukan na bila ka suma t'o la ni saya kɛra dɔrɔn bila ka suma man ka kɛ n'a ye danganiya sɔrɔ kaban k'a fɔ a tigi salen don a banna a kɔli fara ni a ka sakɛ fara ni kaburu sen fara o de bɛ ma kɔnɔ nka ka su da ka kari kɔnɔ ka kari fana kɔnɔ ko kari yɛrɛ mana ni kari yɛrɛ mana ni kari nana a bɛna mun kɛ saya kɛra kaban ni kari nana a ta ye jumɛn ye don duwawu tɛ wa su man ka da ciden ko ko su man ka fure man ka da a ka kɔle la fo ka taa toli ka kasa bɔ o haramuyalen don dɛ o haramuyalen don su bɛ ni saya kɛra su fɛ mɔgɔ tɛ sɔrɔ min bɛ sali a kan wala dugusɛjɛ bɛ makɔnɔ ciden y'a bali a ka su don su fɛ mun kosɔn ni salibaw tɛ sɔrɔ ni min sara su fɛ ni mɔgɔ tɛ sɔrɔ ka sali a su kan wala a b'a lada ka dugujɛ kɔnɔ walasa mɔgɔw ka sɔrɔ sabu fure o fure ni maa 40 Silamɛ 40 min tɛ fɛn fara ala kan n'olu ye yafa deli kɛ su su ye ala bɛ yafa o ma ora nka tile fɛ su mana faatu k'a lada fo tile kelen kɔfɛ tile fila kɔfɛ ko kari yɛrɛ mana ko kari yɛrɛ ko k'an k'a kɔnɔ kari yɛrɛ ale yɛrɛ a bɛna mun kɛ saya kɛra kaban n'ale nana a tɛna wuli o o man ka kɛ dɛ sisan ko a man kan silamɛ fure ye a ka da fo k'a toli k'a kasa bɔ a ka somɔgɔw cɛma o tɛ bɛn dɛ o ye haramuba de o ye baara cɛjuguba ye. Kalla lamma yaqdi ma amara. Fa in kɔrɔ de ye k'a teliya fa akbarahu k'a faga ka se k'a su dɔn sara dɔrɔn k'a su dɔn fa in b'o de jira wa sunna fana hadisa fana y'o de jira dalen kɔni o taara dɛ kɔfɛ ni waati min y'a ja a b'a kɔnɔ. Kalla lamma yaqdi ma amara. Ala k'o bila hadamaden ni kɔni ma fɛn kɛ a mari y'a yamaruya ni min ye dɛ. Falyanzuru al-insanu. Hadamaden ka filɛli kɛ. Ila ta'amihi. Ka taa ka dumuni ma e k'a lajɛ man i bɛ balo yɛrɛ sɔrɔ cogo min na ala bɛ i ka balo d'i ma cogo min na i t'o lajɛ. Anna sababna al-ma'a sabba. Anw ala de ji bɔ bɔnni na dɛ ka ji bɔn ka bɔ kabakolo la ka na dugukolo ɲigin ka sumanw falen ni ka taa kisɛ k'o la. Thumma shaqaqna al-arda shaqqa. Kɔfɛ an ye dugukolo ci cili la dɛ ni sumaya dara dugukolo bɛ pɛrɛn-pɛrɛn falenfɛnw bɛ falen. Fa'anbatna fiha habban. An ye fɛnkisɛw falen dugukolo la. Wa 'inaban. Ani rɛzɛnw. Wa qadban. Ani ɲimifɛnw minnu kɛnɛ bɛ ɲimi i n'a fɔ woso i n'a fɔ banunko awa i n'a fɔ karɔtiw ninnu bɛɛ bɛ falen ni sumaya dara dɛ. Wa qadban. Ani ɲimifɛnw. Wa zaytunan wa nakhla. Ani zaytunu ani tamaro ni sumaya dara nin bɛɛ de bɛ falen dɛ. Wa hadaiqa ghulba. Ani nakɔ mun finnen don awa nɛɛma bolo dɛ ni ji ye jiri labɔ a bulu bɛ fin dɛ. Wa fakihatan wa abba. Ani jiriden kɛnɛw ani bagan dumuniw ni sumaya dara nin bɛɛ bɛ falen. Mata'an lakum wa li an'amikum. An ye nin bɛɛ kɛ damuta ye aw ye a n'a ka baganw ni suma sanji nana aw yɛrɛ ka duntaw u bɛ falen baganw fana ka duntaw olu bɛ falen. Fa iza ja'at as-sakha. Tuma min na ni sɔngɔkan nana o de filɛ lahara don ye ni buru fiyɛra. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi. O de filɛ don ye don min hadamaden bɛ boli ka bɔ a balima ɲɛ dɛ i balima i t'a fɛ a ka ɲɔgɔn ye a kana na taa kungo las'i ma a kana na taa fɔ k'ale ka hakɛ dɔ b'i nɔfɛ dɛ i bɛ boli i balima de ye. Wa ummihi wa abihi. Hadamaden bɛ boli a ba ɲɛ o bɛ boli a fa ɲɛ ba min ɲan'i ma i fitinin e fana tun bɛ ka hinɛ ale la i kɔrɔbalen i b'a ladɔn i t'a fɛ tɔɔrɔ si k'a sɔrɔ wala ala dɔn n'i y'a ye i bɛ boli dɛ i t'a fɛ a ka ɲɔgɔn ye. Wa sahibatihi wa banihi. Ani e jɛɲamuso ani denkɛw i furumuso lahara dɔn i bɛ boli a ɲɛ dɛ i t'a fɛ a ka ɲɔgɔn ye kana na taa fɔ ko a ka hakɛ dɔ b'i nɔfɛ dɛ. Likulli imri'in minhum yawma'idhin sha'nun yughnihi. Ala ko koɲɛ de bɛ mɔgɔ kelen kelen bɛɛ ye o la o don na min b'a kari dɛ kibaruya de b'i bolo min b'i kari ka bɔ den ma ka bɔ muso ma ka bɔ ba ma ka bɔ fa ma ka bɔ balima ma kibaruya bɛɛ b'e bolo dɛ min b'i kari ka bɔ i tɔɲɔgɔn ma. Wujuhun yawma'idhin musfira. Ɲɛdaw bɛ yen o don na olu jɛlen don. Dahikatun mustabshira. Olu ye yɛlɛbaw ye u sewalen don fana ala k'o k'an ɲɛ. Wa wujuhun yawma'idhin 'alayha ghabara. Nka ɲɛda wɛrɛ bɛ yen o don na gɔngɔ b'olu kan dɛ. Tarhaquha qatara. Fiɲɛ bɛ olu sɔrɔ dɛ olu ɲɛda finnen don a nɔgɔlen don o ɲɛda ninnu olu ye tasumadenw de ye dɛ. Ulaika humul kafaratul fajara. O de ye kafiriw ɲɛda ye o de ye maajugu ɲɛda ye ala k'an kisi o ma.